N ka yiri min yɛrɛ, n ko gotobata, dɔw b'a fɔ n ko milanɔbɔ. A filɛ nin ye, n'i ka nin furu sɔrɔ ka den ko n'a ye, a ka fisa den ya ɲibɔ ma, a ka fisa den ya tagama ma. Mais a tagama ka a tagama kan nin kan de b'a la. N'i pɛrɛla ka o kan fɛ, i bɛ wele n ka numéro kan. N ka numéro 07 68 26 58 06. Bon, yiri de sisan, i bɛ nin nɔmɔ yiri tigɛ, i b'a fɔ ko a den ye a bamu bamu d'i ma. A bɛ den bamula fan min na nin ye, a b'o fani ta ka taga n'a bɛ taga foro kɔnɔ, a bɛ taga tigɛ ka na n'a ye. N'a bɛ taga san lɔgɔ kɔnɔ, a bɛ taa n'a bamu fani ye ka taa a ta fani bila dugu ma k'a san. Ni cɛ lo, kuru saba, muso kuru naani, a b'a san ka k'a a ta fani kan ka taa n'a ye lu kɔnɔ, ka taga bila daga la k'a ko k'a mɔ. A bɛ den ko n'a ye. N tagama ko cogo kɔni, a bɛ tagama teliya den bolo, mais fayida b'a la. N'a kan wele, ni mɔgɔ min mako b'a la, a bɛ wele n ka numéro nin kan. N bɛ se k'a fayida la sisan, a kirisi yɛlɛ tigi la sisan, a bɛ se k'a kɛ ka to k'a den ko. Fa nasen dɔ bɛ yen tugun, o ye secret de ye. I bɛ nin kuru kelen kɛ ten k'a kuru ten, kuru kelen, farafin sisɛfan wala tubabu sisɛfan, i bɛ kelen bila dugu daga dugu ma, ka kelen bila sanfɛ, ka nin don ka sɔrɔ ka tɔ kelen bila sanfɛ. N'a mɔnna, mais a kokolo ka gɛlɛn, a ye kula sira de kan. Jaabi an nama kɛ siraba ye yan, ka bɛ kɛ sirakurunin dɔ ye, mɔgɔ to ka tɛmɛ n'a kɛ. Ni pe k'i la waati min na nin ye, i bɛ tugu sira cɛ ma k'a ko ka sɛfan domu. Ni ka sɛfan premier domu, ni ka b'a ko la, a tɔ kelen, i b'o domu. N'Ala sɔnna kɔni, ko ko bɛɛ kɛ moriba ye, siramaya k'i ko diya mɔgɔ ye. A filɛ nin ye, ni ko ma faamu dɛ, n bɛ se k'a répéter tugun. Ni awuzu bilahi mina shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Nin b'an kɔrɔcɛ ye, ale kumana min kan, o de bɛ nin ye. Dɔw ko milanɔfɔnburu, dɔw ko gutugata, dɔw ko gutugata, dɔw yɛrɛ ko burukumani loru. Maliyɛnw ko ten. A ko n'i b'a fɛ ka madiya sɔrɔ, ka lafiya sɔrɔ, ka kɛnɛya sɔrɔ, k'a numéro, e ta numéro de bɛ 07 68 68 26 26 58 58 06. 06. N'i y'a wele, kirisi min b'a la, a bɛ n'o f'i ɲɛna. N'a y'o f'i ɲɛna sisan, i b'a ta k'i yɛrɛ mako ɲɛ n'a ye, problème t'a la. Mais ale tɛ kirisi feere ma, a b'a d'i ma fo faraki la. N'i y'a kɛ ka nafa sɔrɔ, alihamudulila. Bon, maintenant, ko a jaabi ta, a jaabi ala n'a cila bolo. A ko n'i b'a fɛ ka manjɛ sɔrɔ, ka siramaya sɔrɔ, k'i bɛ nin de ɲini, kuru kelen pewu, k'a la ka sɛfan den kelen bila daga duguma, ka sɛfan den kelen bila, ka nin don a kan, ka sɛfan den kelen bila sanfɛ, nɛgɛ bɛ sigi tasuma kan. N'a mɔnna, k'i bɛ t'i lɔ sira cɛma. N'i lɔla sira cɛma, ni bɛɛ lala pewu, a kɛra siraba, a kɛra sira fitinin, i bɛ taa lɔ sira cɛma, i b'a ko ko kelen pewu kɛ. N'i y'a ko, I bɛ fɛ k'a ko, yanni k'a fɔ ko y'a bɛ, i ye sɛfan kelen domu fana dani. Yanni bɛ ko, yanni bɛna ko, i bɛ sɛfan kelen domu. I b'a ko, ni ka b'a ko la pe, sɛfan tɔ kelen nin, i b'o domu sisan ka ɲamaɲa bɔ daga la k'a bila yen, ka taa ni daga olu kɔnɔ, a banna. N'Ala sɔnna ko ni muyiba kɔni, i bɛ baara baara kɔni, Ala bɛ kujɛ maaw ye, k'i kuja diɲɛ cɛ ni musow ye, hɛrɛ bɛ don, kunnawolo bɛ na, i bɛ lafiya sɔrɔ. O bɛ kuma masaya le kan. A ye fɛn fɛn bɛna k'ala jaabi don a la. A ye kɔnɔ ko Ala siman k'an kan. jɛn n'a ye ne Usa Maritigi yɛrɛ banu yɛrɛ bɛ taa nin ko n'Ala la cɛla ka jɛ. Abonné cɛ n'a muso, salamu aleykum. Waalaikum salam.